An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan Amérique faba kɔnɔ. An ka bi jɛmukan o kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. An bɛ taa Niger jamana na n'a yirala k'a fɔ kow bɛ ka teliya ka da kan Mali o ni Burkina olu ka dantigɛli kɔfɛ ka fara fana Faransi min y'a ŋaniya k'u ka jamanadenw labɔ. O kɔfɛ an bɛ segin Bamakɔ ka bɔ Rusila lajɛrɛ min kɛra Farafina gun ɲɛmɔgɔ o ni Rusila ɲɛmɔgɔ cɛ. An bɛ tila ka na se halisa Niger ma duniya dunge olu ka waleya o hukumu kɔnɔna na. Burkina Faso olu ye wale minnu fɔ Niger kan. An bɛ taa Bobo Dioulasso u ka jamanadenw hakilina a ko la. Ka fara Senegal politique ko gɛlɛya la min b'a jira k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Ousmane Sonko o bilala kaso la. An bɛ sera ka na fana an ka bi don seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛ kuma Seko Buware olu ka Abibatu Tarawele fɛ ka bɔ Bamako ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan Saka Tarawele bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lasa ma bi. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC. An bɛ taa Niger jamana na n'a yirala k'a fɔ ko ayiwa kow bɛ ka teliya o kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn bɔlen fɛ Mali, Burkina Faso o ni Laginɛ olu ka dantigɛliw kan. Ka fara Faransi fana y'a latigɛ k'a bɛna a ka jamanadenw labɔ bi tarata don ka bɔ n'o ye août kalo tile fɔlɔ ye ka bɔ Niger jamana na. CNP n'o ye sɔrɔdasi jɛkulu min ye sigira Bazoum nɔ na olu fana bɛ ka lajɛw caya u ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ maaw o yɔrɔ fanfɛla la ko u ni diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn kunbɛn bi. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ n'o ye Mahamoud Kaba Jakite ale b'a kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Mali, Burkina Faso ani Lajinɛyu kan bɔ kunungo Niger fanga dafiriko la ni Niger teriw dɔgɔyalen do CEDEAO lamini jamanaw la donatɛmɛ fanga bi jamana minnu na olu k'u ka dɛmɛ bi Ɲamɛ kɔ lasili sɛbɛn kɔnɔ kunu Burkina ni Mali ko u na Niger jukɔrɔma don ni CEDEAO ko k'u bina kɛlɛ la jamana in kɔnɔ ni welekan kelen in fɔra Lajinɛ fana fɛ olu ka jamana ɲɛma colonel Dumbuya ko lasili sɛbɛn kɔnɔ ko ni CEDEAO ye sɔrɔdasiw bila ka taga Niger u k'a dɔn k'a fɔ ko o ye jɛkulu in cilen wa k'u ka da la ko Lajinɛ sen tɛ CEDEAO ka nin fɛrɛ talen in na bi talata don Algérie ani Mauritanie fana ka lasili sɛbɛnw kɔrɔ u y'u fɛla fɔ CEDEAO ye k'u bolo sɔrɔdasiw bilali ka taga lamini jamana kɔnɔ kɛlɛ la nin cogoya in na k'o ti ɲuman ye k'u k'a lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye Mauritanie yɛrɛ ko jamana kɔnɔdenw de kan ka lamɛn fan dɔ in fɛ kumaɲɔgɔnyaw bi senna wa labɛnw fana bi ka sabati Nigeriakaw bolo sabula Nigeria sɔrɔdasiw ka ɲɛma Général Christopher Musa y'a lase ko u bi ka jamana ɲɛma Tinubu dɔrɔn de ka yamaruya kɔnɔ nin wagati in na ko n'o tɛ u labɛnnen do ka na Niger fanga dafirilaw kama wa k'u dalen do a la u na se o maa ninnu na Faransi min y'a ka baaraɲɔgɔnya jɔ ni Niger ye tile fila in na fana ye a lase ko a bi bɔ ni a ka jamanadenw ye Niger kɔnɔ o kɛra Mali ani Burkina ka kumaw kɔfɛ k'u na Niger dɛmɛ kɛlɛ la ni CEDEAO ko a bina jamana in kama kabini dugu jɛra bi Faransikadenw ani Europe ta dɔw pankulu AA330 de nana maa ninnu tali la o baara in na to senna fo sini ani sinikɛnɛ seere dɔw ka fɔ la kunu CNSP ye Niger jagokɛlabaw wele kumaɲɔgɔnya la walasa ko jamana k'a labɛn CEDEAO ani UEMOA ka ɲanginiw talen kama o kɔfɛ u ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fana sigira ka kuma jamana dugubaw kɔnɔ wulikajɔw bi senna hali bi Tilaberi ani Difakaw fana bɔra ka tagama k'u ka dɛmɛ bɛ CNSP kɔ o wagati kelen in na Bazoum ka ɲɛmaso baarala dɔ Dawuda Takubakoyi directeur de cabinet adjoint jamana ɲɛmaso la y'a lase ko ani Mohamed Bazoum bi kuma wagati bɛɛ ko basi fosi t'a la dugu kɔnɔ bɛɛ jɔrɔlen sigilen bɛ ka sanfɛmaw filɛ Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Ɲamɛ Niger. Ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bamako n'a yɛrɛla k'a fɔ ko colonel Asimi Goita n'o ye Mali jamanatigi ye ale seginna ka bɔ Rusi la a tun taara ye kabini arabadon tɛmɛna ni lajɛrɛba min kɛra Farafina gun ɲɛmɔgɔ o ni Rusila ɲɛmɔgɔ cɛ n'o ye Vladimir Poutine ye alamisa don o ni juma don a lajɛ tun bɛ min kan o ye kumaɲɔgɔnya mun ɲɛnɛsilen bɛ ka taa Ukraine
fitinɛ ma ani baloko minnu sira tun datugura rusila fɛ ka ɲɛsin u ka jɔnɲɔgɔnya fana hukumu kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ ko kolonɛli asimi sera bi sɔgɔmada na bamako. ayiwa halisa niger faransi bɛ ka labɛn boloda bi tarata don walasa k'a ka jamanadenw labɔ niger tilegan fɛ ka bɔ ka sɔrɔ burkina faso o ni mali olu ye lasɔnni min kɛ ka kangarida gɛlɛman da k'a fɔ ko finitigi ayiwa banbani o si man ka kɛ ni jamana kɔnɔ. VOA banbara kunnafonidila n'o ye Modibo Dambele ale b'a kunnafoni lakala an k'a lamɛn. Tenu du coup d'État qui se déroule au Niger et de la persistance d'une situation préoccupante, la décision a été prise. Pangunu fɔlɔ dɔ bɔra Paris tile cɛmancɛ la sɔgɔmada fɛ mun sɛbɛntiyara dɔ fɛ mɔgɔw ka tagaliko la. Itali fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ale labɛnnen don ka pangunu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bila ka na a ka jamanadenw ta ka bɔ Ɲame ni a bɛ mɔgɔ 90 bɔ. Itali jamanaden hakɛ ni 500 de bɛ Niger ni a fan caman ye saridasolakaw ye. Faransi jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiriso ko a bɛ sɔn ka farajɛ jamana den minnu bɛ Niger ni olu fɛnɛ bɛ fɛ ka bɔ yen ko a bɛ se ka taga n'olu fɛnɛ. U ye nin danganiya ka sababuya kɛ balawu min tara ka ɲɛsin u ka lasigidenso ma ani Niger jamana ka sanfɛ sira datuguli ko mun tɛ sira di u ka jamanadenw ma ka se ka bɔ jamana kɔnɔna la. Burkina Faso ani Mali ye kangari da tɛnɛndon ko sardasu wulikajɔ fɛn fɛn mana kɛ Niger ko a bɛna ye i b'a fɔ mɔgɔ min ye kɛlɛ ta ka u ka jamana fila sɛgɛrɛ. Ni kangari da bɛ kan ka na wagati la wagati min na ni farafina tilebiyanfanw olu ka tɔn ni kokɔrɔma donnen don ni farajɛ jamanaw ye ni Faransi b'a la ye sardasolakaw jalaki k'u ye dan sigi Niger ka fanga la ko wa u bɛ fɛ ka na lara wulikajɔ kɛ sardasiw fɛ. Laseli dɔ la Mali jamana ani Burkina Faso jamana ye kangari da ko sardasu wulikajɔ fɛn fɛn mun tara ka ɲɛsin Niger ma ko o bɛ ye i b'a fɔ i ye kɛlɛ ta ka ɲɛsin Burkina Faso ani Mali ma. U ye kangari da tuguni ko o wulikajɔ fɛnɛ ka ɲɛsin Niger ma ko o bɛna ni Mali ani Burkina olu senbɔli ye CEDEAO la. Farafina tilebiyanfan tɔnba ani ko wa k'u bɛ yɛrɛmakaran waleyaw fɛnɛ ta ka ɲɛsin ka sin Niger sardasiw ani u ka jamanadenw ma. Guinée Conakry ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ɲangili mun talen don CEDEAO fɛ Niger kɔn na ko ale fɛnɛ sen tɛ a lawaleyali la. Ayiwa an bɛ to Niger lahala kɔnɔ halisa ayiwa Mali ni Burkina Faso ka dantigɛliw kan kɔfɛ min kɛra ka ɲɛsin Niger jamana ma ko finitigi wulikajɔ o dɔnko si kana kɛ ayiwa an bɛna jate ɲini jumɛn bɛna kɛ sisan o la o bɛ jate cogo min na Burkina Faso jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna Bobo Julasokaw olu ka jaabi di ayiwa VOA banbara lasigiden ma min bɛ Bobo Julaso n'o ye Alidu Wedrago ye an ka jɛ k'u lamɛn. Ami Bobo Julaso sugu fiyɛba le la ten kami kunu Mali ani Burkina Faso ka jɛnkan bataki ni walakata ni ko k'a yira ko nata Niger jamana dɛmɛ ni CEDEAO ko a bɛ binkani kɛ o kan kuma wɛrɛ ti fɔ tuguni. A kɔni n'a tun sɔrɔla fɛn ti komi bɛn tun bɛ Burkina yan a bɛ se ka taa dɛmɛ kɛ mais Burkina yan bibi na an yɛrɛ b'an yɛrɛ yala n'a fɔra ko an ka sɔrɔdasiw ka tila ka wuli ka taa Niger dɛmɛ ka kɛlɛ ka sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ bɛ Burkina yan ne fana b'a yɛrɛ ale fana ye ko wɛrɛ le ye dɛ. Tiɲɛ an kɔni ɲɔgɔn ka sigiɲɔgɔnmaw ye an bɛɛ farafinw ye tiɲɛ mais nin côté na kɔni ne kɔni ka yitara a bɛ gɛlɛya dɔɔnin. Muso min kumana ten sisan o ye Fatumata Kabore ye fini complet b'a kana ani musɔrɔ wulema muso saki b'a bolo ale si bi san 37 le la an y'a sɔrɔ a nana samara le ɲini a denmuso ye k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna Fatumata Kabore dala jaabi le Sifda ale y'a ta hakilinata di. Nama Niger dɛmɛ a kɛra komi hali bi la an b'o kɛlɛ kelen la kɛ fo n ka taa Niger dɛmɛ parce que bibi nani an ka kɛlɛ ni fanga bɛɛ mɔgɔ kunta n'o bɛɛ bɔ Niger de ka don an fɛ sinon an ni Mali ka ko nin ale ye dɔgɔnin kɔrɔko lo ale ɲɛnabɔ ni bɛɛ mais an ka mɔgɔ kunta o bɛɛ bɔ Niger de ka don an fɛ. An kɛlen kɔ ka bɔ Bobo Julaso sugu fiyɛba ra an y'an senfa ka se cibariya di so min bɛ yen n'o b'a wele ko l'Express du Faso Muntamu Kani ale ye yɔrɔ cibariya jɛnsɛla o ɲɛmɔgɔ ye a b'a ka hakilinata di nin jɛnkan bataki nin kan Mali ani Burkina ni Laginɛ cɛ. Communiqué nin parce que Mali ani Burkina ani Niger sisan ka fara kan olu bɛɛ bɛ position kelen na parce que militaire olu donc a kɛlen bɛ komi
militaire olu bɛ fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ mali tun b'a n'a ka problème ye burkina o ye sanction min la mali kan burkina tun b'a dɛmɛ na o ye sanction min la burkina kan mali fana tun b'a dɛmɛ na ani laginɛ bɛɛ même laginɛ an bɛ min fɔ ni laginɛ donna la bon a kɔrɔ ko sisan a taara sira min kan kɛra komi sɔrɔsiw bɛ fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que olu ye fanga ta fanga la ale ta hakilina la kɛta wɛrɛ bi sɔrɔ mali ani burkina fɛ min bi danna nin bɛɛ lajɛlen na mali ka bon cogoya min na olu yɛrɛ ka mɔgɔw fana ka ca o ma se a kɔrɔ an fana bɛ ten fo an ka yɔrɔ bɛɛ sisan yɛrɛ n'i y'a jate ta dugu caman bɛ wuli la mais mɔgɔw tun bɛ se ka sɔn pour que an ka taa niger dɛmɛ terrorisiw kɛlɛ o y'an ka baara ye laginɛ kɔni t'a ka fisa mais burkina ni mali an bɛ cogo min na sisan an yɛrɛ ma se an yɛrɛ kɔrɔ terrorisiw b'an tɔɔrɔ la mais n'a kɛlen bɛ komi moyen bɛ yen sisan an ko an bɛ taa mali niger dɛmɛ ne hakili la min ka gbɛlɛ premier temps nin n'an sera ka se an t'a kɔrɔ kabini jɛnkan bataki ninnu kalanna cibariyadiso fila na min burkina ani mali ye ɲagaɲagari caman olu bɛ bɔbɔ julaso a dusudiyabagaw o ka ca mun fana bi sɛgɛsɛgɛ la olu fana man dɔgɔ Halidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa halisa malikura o bɛ sen na an ka kunnafoni wɛrɛ duniya fan wɛrɛ fɛ an bɛ taa Algérie n'a yirala k'a fɔ ko jamana bɛ jalaki kosɛbɛ fangacɛnni min bɛ ka kɛ Niger jamana na kunnafoni dɔ kɔnɔ min kɛra jamana kɔkan minisiriso ka fiɲɛsira fɛ bɔlɔlɔ kan Algérie y'a jira ko kura la ko a nɔrɔlen bɛ sariya ko jɔnjɔn na minnu bɛ farafina jamanaw ka jɛ k'a fɔ ɲɛminɛ farafina tɔnba kɔnɔ n'o ye Union africaine ye kɛrɛnkɛrɛnya la a ka ban kosɛbɛ fanga caman cili ma minnu tɛ sariya sunba kɔnɔ a ka fɔ la Algérie b'a ɲini ka nin bingani nin ban pewu min tɛ sɔn ka kɛ sariya sunba sigicogo kan ani fana ni sariya sun ka wajibi cɛni jugu nin na a b'a jira ko wajibi don bɛ ka baara kɛ walasa ka Niger jamana ka politiki basigi ani jamana sigibolo o sabati Faransi a yirala k'a fɔ ko Faransi jamanaden maa 100 olu ɲɔgɔn kɛ Jori Amani o pankuru jigiyɔrɔ la kɔ ka Niger tarata don wula fɛ daminɛ la ka kɔn ni pankuru fɔlɔ min labɛnnen Faransi fɛ walasa k'u labɔ ni dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn tɛmɛnen kɔ Niger jamana fanga dafiri kɔfɛ AFP kunnafonidila dɔw y'o kɔlɔsi Faransi jamanadenw dɔrɔn de bɛ taama kɛ pankuru bɔnda bi u sera ye mɔgɔ kelen kelen u ka mobiliw kɔnɔ n'u bɔra bɔrɔ misɛnninw ye i n'a fɔ lasigidenso y'a ɲɛfɔ u ɲɛna cogo min na o min ladonna tarata don sɔgɔmada fɛ mɔgɔw bɔlen u yɛrɛ sago labɛnni hukumu kɔnɔna na Niger polisiw na u caman tun b'a yɔrɔ la ni Faransi sɔrɔdasi 20 ɲɔgɔn olu yelen bɛ civil la walima sɔrɔdasini minnu b'a jira k'a fɔ ko kunbokari bɛna kɛ i n'a fɔ duguta pankuru jigiyɔrɔ gansan kɔnɔna na Kabiya bamara wele ka daminɛ Itazeni Modibo daminɛ ko di ala mɔgɔ kelen fɛ i mana bɔ Itazeni ko di ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele Itazeni i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn ten k'i n'a minnu fɔ kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛ kuma dɛ a bagaji wele ka Modibo Dembele wele ka journaliste fama wele ka bɔ Koro ka bɔ yan ka wase Itazeni a barika Mali kurala beya bamara mɔgɔ wale Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la VOA Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana Tominia radio parisien kan fiɲɛ turukala 90 o ni tomi segi kan an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye VOA Bambara an ka Facebook page halisa aw bɛ ka Malikura jɛmukan de lamɛn sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ
an bena taa Senegal n'a yirala ka politiki gɛlɛya o kɔni bɛ sen na halisa kabini fanga sinamatɔ ɲɛma Usman Sonko bilala kaso la kunu suɲɛli ani sifin lamuruti la an bɛ waati min na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 4 o kɔni sara mɔgɔ caman minɛlen don fana k'u ka wulikajɔ ni lakanabagaw ni minnu karilen bɛ ɲɔgɔn na Vio Bambara lasigiden ka bɔ Dakar Nama Jara ale b'a kunnafoni lakala ye an ka jɛ k'a lamɛn. Kabini fanga sina Usman Sonko minɛna kiiritigɛla fɛ a ka suɲɛli kɔɲɛ in ani sifinw murutili la Dakar k'i min tɔgɔ Pikine kunu mɔgɔ 1 sara Usman Sonko ka daga la Ziguinchor ni ye mairie do mɔgɔ 2 sara ani bi sɔgɔma kunnafonidisow y'a jira ko dugu min tɔgɔ Jawbe Kolda mara la jamana worodugu yanfan na sifi 1 sara lakanatigiw fɛ o la kunu ni sisan cɛ mɔgɔ sataw kɛra 4 ye mɔgɔ caman minɛna lakanatigiw fɛ fanga sina Usman Sonko be kaso la Sebikotan dugu la ani Dakar cɛ kilomètre 40 ɲɔgɔn dɔ a y'i ban ka dumuni kɛ kabini sibiri n'o ye grève de la faim ye o y'a to mɔgɔ caman sirannen don ni waati na Dakar dugu kɔnɔ jagokɛlaw caman ma baara kɛ wulikajɔw kosɔn tiɲɛniw kana don u kun lakanatigiw carilen bɛ fan bɛɛ ni waati na fana taji feere yɔrɔw kɔni ye tile 3 baara ɲɔngiri daminɛ bi ka da kan tuma bɛɛ ni wulikajɔw kɛra tiɲɛniw barika bɛ bonya olu de kun kosɛbɛ kuma min fana bɛ sen na o de ye Usman Sonko minɛnen kɔfɛ marabagaw y'an ŋaniya ta k'a ka politiki tɔn Pastef ci pewu Senegali jamana kɔnɔ o la politiki dɔnbagaw lafasalitɔnw ni politiki kɛbagaw y'u dusumakasi jira k'a man kan nga marabagaw kɔni y'a jira ko Usman Sonko politiki tɔn Pastef kosɔn tiɲɛniw cayara jamana kɔnɔ ka dan tɛmɛ ko de y'u yamariya k'a ka politiki tɔn in ci i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na fanga sina ka politiki tɔn mɔgɔw kɔni y'a jira k'u ma sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ min b'a jira k'u ka politiki tɔn cira ko n'u ye sɛbɛn sɔrɔ don min u fana bɛ ko in lase kiiritigɛlaw ma bari a man kan Nama Jara Dakar VOA Bambara. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko Aja n'o ye Karise sigida furakɛla dɔ ye Konsilga o togoda dugu kɔnɔ n'o bɛ ka kɛ kibaruyaba ye a sigida kɔnɔna na ka sababu kɛ ko Aja n'a ka lakanamaw u ye makɔrɔba dɔ ayiwa o lagosi o hukumu kɔnɔna na nɔ minɛna nka a yirala k'a fɔ ko sariya so o ɲɛmɔgɔ ye yamaruya di ko ka labila o funufunu o de bɛ sigida kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ouagadougou Kader Traoré ale b'a kunnafoni lakala ye an k'a lamɛn. Burkina Faso waati kɔni u ka gɛlɛn kosɛbɛ fanga ɲɛmaaw ani kiiritigɛlaw ra ka taa o bila ko dɔ kan min yɛrɛ tɛ se ka da la nin fɔɲɔgɔnkɔ nin daminɛna Komsilga jamana faaba dafɛ dugu dɔ ra o yɔrɔ nin na muso farafin filakɛla dɔ min tɔgɔ ko Aja Amsetu Nijɛma ale bɛ maaw fila kɛ ale ka lakanabulu ye cɛkɔrɔba dɔ minɛ k'a siri yiri la ani k'a gosi ni kɔɲɛ ye nin bugɔrija nin yera tuma n'a bɛna bɔlɔlɔ sira kan olu ka kiiritigɛ ɲɛma ale y'a ka finitigiw bila ka taa nin maa ninnu bɛɛ nɔ minɛ yaasa sariya ka se ka boli o kɔ kan nka ka Aja Nijɛma a n'a ka bugɔrikɛlaw to kiiritigɛlaw bolo sɔrɔdasi dɔw wɛrɛ bɔra minnu ye militɛriw ye ka na ni dakabana bolifɛnw ye an minnu wele ko blendew ani marifaw ye ko fo ka Aja nɔ bila wajibi la nin ko nin ma bɛn abada kiiritigɛlaw ma o de kosɔn kabini tɛmɛlen olu ye baara bilancɛri dɔ daminɛ Ouagadougou kiiritigɛsow bɛɛ ra Bruno Zabsore kiiritigɛlaw ka jɛkulu ɲɛma y'a ka nisɔngoya ɲɛfɔ an ye. Nous avons le sentiment a kɛra anw ɲɛna i n'a fɔ nafa yɛrɛ ti an na i bɛna sigi k'i ka baara kɛ mɔgɔ dɔ bɛ wuli k'a kɛ ko marifa lo bɛ ale bolo ka na hali lanjaba ten a ka gɛlɛn hali n'i bɛ fɛ ka baara kɛ i dusukun tɛ se ka sigi i ka se k'o baara tɔgɔ kɛ a kɛcogo ra an tɛna se ka baara kɛ fo muso ni ka sigi ka don kaso kɔnɔ tuguni. An y'an sen fa ka se Komsilga dugudennin min na
aja amsetu ni kɛlen na caman minnu fila kɛra mamunata sabadogo ko fanga ɲɛmɔgɔw ka sabari ka nin furukufuruku ni lasa yaasa aja ni kɛma ka se ka segin ka na maaw fila kɛ wala an b'o deli o ka sabari ala kama o ka aja bila ala yɛrɛ kosɔn a kira kosɔn o ka aja lato wala foyi t'aja fɛ hali baasi kelen tɛ aja fɛ aja ti kojugu kɛ yan bɛɛ bɛ aja a denmisɛn fitinin aja b'a deli mɔgɔkɔrɔba a den a b'a deli bɛɛ ala kosɔn an b'a deli a bɛ sɔn a bɛ wari ci ma a bɛ malo ci a bɛ fani ci mɔgɔ ma wali caman yɛrɛ wala a bɛ ɲina aja bɛ ɲina fo ka tɛmɛ a bɛ ɲina ala kosɔn an b'o deli o ka sabali ka aja bila ala kama kira kama o ma si fasodenw kɔni ka aju ye min ye ko gouvernement ani kiiritigɛlaw ka se ka kunbɛnbɛn sɔrɔ nin ko nin na o fɛnɛ de ye Musa Ilbudo ka hakilinata ye. La seule chose en tant que citoyen burkinabé je puisse dire a bɛ cogo min na an ka tigiw ani kiiti ɲɛmɔgɔ ka ɲi ka se ka sigi ka kan kelen fɔ de discuter et trouver un terrain d'entente. fasoden dɔw ka miiriyata ye ko n'i y'a ye sorodasu ye wajibiya di kiiritigɛlaw ma k'o ka aja amsedu ni kɛma nɔ bila k'i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ ani filancɛ fanga ɲɛmaaw cɛ nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Naka madogo Mali kura au naka madogo nyana naka madogo Mali kura yo au naka nte dogo nyana Washington konona na yami au naka madogo nyana naka mani duga jabi usigilen filɛ au naka madogo nyana de naka madogo kayatu yo au naka madogo nyana naka madogo Mariamu yo au naka madogo nyana naka madogo Mori wa naka madogo nyana naka madogo Mamedi yo au naka madogo nyana naka mani duga jabi sigilen filɛ inaka madogo nyana. Ayiwa an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛna taa Bamako Centre International Conférence de Bamako la n'a yirala k'a fɔ ko jabarani ɲɛjirali n'a bɛ wele a ma ko Seko Buware ni dɔw b'a wele ko feuilleton o san filanan baarakɛtaw daminɛ hukumu kɔnɔ Habib Dambele ni a bɛ fɔ a ma kosɛbɛ ko Gimba Kora Film o ni FAMOC n'o ye Fonds d'appui aux engins d'échange nanzarakan na olu ye kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ labɛn jumadon na Sefib la Bamako ayiwa jabɔla dilanyɔrɔ dilabaga caman tun b'a yɔrɔ kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Abibatu Tarawele ale n'u baro la an ka jɛ k'u lamɛn. Mali jamana dɔnnen don dunuya fan bɛɛ fɛ n'a ka dɔnko ni seko ye kabiri lawale wa hali bi a b'a la ka kɔbaw ni babaw tigɛ o hokumu kɔnɔ jumadon juye kalo tile 28 san 2023 CICB la Bamakɔ Habib Dambele n'ale bɛ wele ko Gimba National ka jabɔlen dɔ n'o ye Seko Buware tako filanan ɲɛbila baaraw daminɛ ye o min bɛna sigi sen kan Kora Film ani FAMOC fɛ novembre kalo natɔ la a kɛnɛ kan jatala caman ka fara jabɔla caman tun bɛ yen Madame Konate Nessa ale ye Kora Film ɲɛmɔgɔ ye an bɛ ka ko dɔ labɛn artistiquement o ye cinéma de ye cinéma jumɛn don série Seko Buware n'a fɔra Seko Buware mɔgɔ caman hakili bɛ jigin parce que a ye mɔgɔw la yɛlɛ ka tɛmɛ dans les années passées donc ɲina komi mɔgɔ caman bɛ k'an ɲininka a la o tuma Seko Buware tɔ bɛ kɛ kuma jumɛn donc an fɛnɛ y'a jugé nécessaire ka wari ɲini sisan a filanan in de kɛ. Munna makɔnɔli kɛra san 18 kɔfɛ walasa ka Seko Buware tako filanan baaraw sigi sen kan Habib Dambele ale ye Seko Buware ye ja in kɔnɔ. An ye épisodes sɛbɛn k'a da an sera ka 5 de tourner donc min tun sɛbɛnna a tun ka ca ni 26 ye et donc maintenant il fallait que structure dɔ tun ka dossier ta ka wari ɲini n'a ye donc idée sɔrɔli ni scénario sɛbɛnni dɔrɔn tɛ fɛn kɛlen ye donc il faut que a bɛɛ de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire idée ka kɛ scénario ka sɛbɛn wari ka sɔrɔ pour pouvoir tourner les choses donc min tun kɛra dɔrɔn c'était l'idée et idée ni scénario mais wari tun tɛ yen pour tourner. Ja ye sigidalamɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya fɛrɛ nafamaba ye Alima Joba Togola ale ye ɲɔgɔnlɔnbɔla ye. Arena kun ye lancement de Seko kɛra a jara mɔgɔ caman ye dans les années 2002 je crois donc aujourd'hui ils ont décidé de continuer la saison donc alhamdoulilah cofinancement sera là et voilà je vois que je figure parmi les nouvelles têtes mɔgɔ kura minnu bɛna don série la comme o mɔgɔw fait donc on contane no kosɛbɛ parce que on apprend toujours
an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw o côté la donc alhamdulillah. Malidenw bɛ se ka sigi ni mun ye ni ze na Seko Buwarɛ kɔnɔ. Cheikh Umar Sissogo ale ye jabɔla ɲɛma ye. Anw ye fɛn min dabali o ye an ni FAMOK bɛnkan an bɛ se ka hakililata ɲɛsin o ma cogoya min na ni y'a fɔ Maliyɛnw ka ɲɔgɔn faamuya o ka bɛn Seko segilen a ka dugu la n'u y'a wele an bɛ fɛ ko o dabali de siri o bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa bɛn min bɛnna ni ɲɔgɔn cɛ anw ni FAMOK an bɛ se ka o sabati cogoya min na. Yala ni jɛ in bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma don malidenw taabolo la wa? Abiba Nango Tarawele, VOA Bambara, Bamako. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Saka Tarawele bolo. Handball bunakun kan Maman Abdallah tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ min bɛ Stade du 26 mars la Bamako. Handball championnat bɛ senna yen kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 12 san 2023 in na. Mali Handball Fédération secrétaire général Dankan Mohamed Lamini Jara bɛ ɲɛfɔli k'an ye ɲɔgɔndan in laɲiniw kan. Fédération ye jateminɛw kɛ ɲɔgɔndanw ka dɔgɔn handball kunda. O hukumu kɔnɔna la an ka ɲɛma n'o ye colonel Cheikh Tunkara ye a y'a laɲini ko ka fɛɛrɛ kɛ walasa handball dolancilaw ka se ka sengola caman sɔrɔ. N'i y'a ye fɔlɔ an kun bɛ dɔgɔkun kelen la bi an bɛ tile 16 ko la. A daminɛna kalo tɛmɛlen tile 22 a bɛ ban nin kalo in tile 5 a kun bi cɛ o la. Laɲini filanan ye mun ye o ye n'an bɔra kɔ kan k'a fɔ k'an bɛ taa tolanci kɛ an bɛ taa sɔrɔ olu ka farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ bɛ kɛ salle de kɔnɔ. O kama a ko ɲina championnat ko k'a daminɛ fo ka taa ban ko k'a bɛɛ kɛ salle kɔnɔ. O de la an bɛ 26 mars la yan. Awɔ o de y'a to an bɛ 26 mars la dolanci denw ka se ka dege salle kɔnɔ jeu la walasa n'u kɛra bɔfɛn ye u kana degunba sɔrɔ degeden karamɔgɔ minnu bɛ yan nɔ u ka se ka repérage fana kɛ. Ka se ka dɔn minnu bɛ se walasa don nataw la u ka kɛ sɛkasidondenw ye Mali tɔgɔ la. Bien sûr voilà détenu yɛrɛ mun bɛ degeden karamɔgɔ bɛɛ yɛrɛ sanfɛ o yɛrɛ bɛ to ka na diɲɛ don o don o fana b'a ka sugantili kɛ degeden karamɔgɔw fana b'u ka sugantili kɛ walasa qu'on soit représentatif. Mali ka sengola ɲɛnama caman sɔrɔ handball kunda. Mali marabolo bɛɛ de bɛ yan wa tari marabolo joli bɛ yan? Mali marabolo bɛɛ bɛ yan fo ka bɔ Tombouctou Kidal olu de ma se ka yan lasɔrɔ. So Gawo bɛ yan, Mopti bɛ yan, Segu bɛ yan, Sikaso bɛ yan, Kulukoro bɛ yan ani Bamako district yɛrɛ. Olu ye haju fɔ Tombouctou ni Kidal min y'u bali. Dekun dɔw donna u ka jeu na nali ko la. Ka fara o kan minnu bɛ ɲɔgɔndan in na catégorie jumɛn de don? Cɛ ni muso a bɛɛ senior ye. A dabɔra senior de kama mais senior kɔrɔbabaw tɛ funɛkɛninw de don. O de b'a to n'i ye qualité de jeu lajɛ i b'a ye galabu ka kɛnɛ. Handball ye farikolo ɲɛnajɛ ye min bɛ ka jɔyɔrɔ ta dɔɔni farikolo ɲɛnajɛ kunda Mali la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa n balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na aw ni ce aw ka tulomajɔ la an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ David bolo ni jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.